Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi alamisa janvier kalo tile 26 san 2023 aw minnu b'a filɛ sanga da ka wagati an ka bololo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli mina kunnafoni ale waati selen ni ayo bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka finitigilakaw kɔni ye dankari karogɛlɛn jinɛ tigilama maa 65 la u ye wele lase maa 42 o ma o kɛra dugu min na sa o de ye Tɛnɛnku Sofara Boni Duanzan Banjangara Tesida Ansongo ale ni o dugu kɛrɛfɛdaw olu bɛɛ lajɛlen ni kunnafoni kɔni dira an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale fɛ janvier kalo tile 25 san 2023 a y'a yira k'a fɔ ko kabi décembre kalo tile 3 san 2022 kana se bi ma u kɔni ye bɔko 62 ni ka o de kɛ. Fɛmin ye fugulan bulamatigiw ye n'ankulu ma ko casque bleu bingani wale kɔni tara ka olu sɛgɛrɛ sibisira o la février kalo tile 22 san 2019 maa minnu kɛra sababu ye sa ka ni bingani wale ta ka ni maa ninnu olu sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye ka maa 3 ni ka olu bɔnɛ u ni na casque bleu maaw ta fanfɛla la maa minnu kɔni ye u bɔnɛ u ni na sa o tigilamaw kɔni tun bɛ kiri tigilamaw olu ɲɛma janvier kalo tile 24 san 2023 kiri tigilamaw kɔni ye ɲangili jugu ni ka o da ni maa ninnu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ waleya jugu kɛlɛli o ma suɲɛni jugu fo ka taga se maramafɛn tako juguya kɛlɛli olu ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kabi san 1980 ni ɲangili sugu kɔni ma da maa kan. An bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ Buguni ale ni Kucala fɛn min ye a kɛra ye kalanso ɲɛmaw olu ye sa olu kɔni kelen do ka tile 5 walansɛmɛ ni ka o kɛ min n'u y'a daminɛ kabini tarata tɛmɛnen in na u y'a yira k'a fɔ u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye musaka dɔ kɔni o tun ka kan ka di u ma san 2021 kana se san 2022 ma o ma di u ma fo ka taga se o san kelen fana kɔnɔna la sa musaka kilancɛ dɔ fana kɔni tun ka kan ka di u ma o si ma di u ka fɔla ko ni février y'a sɔrɔ u ka ni laɲini ninnu kɔni ma sabati u bɛna kɛ yɛrɛ ye kalanso tɔw bɛɛ lajɛlen sen don a la. Ni wagati na bankasikaw fɛ yen nɔ ɲɔ dɔ faralen do ale sɔngɔ o kan ɲɔ bɔrɔ kilo 100 o bɛ kun bɛ ka feere sefa wari 4000 ani 600 o la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a bɛ ka feere sefa wari 5000 o bɔɲɔngo la bankas n'a lamini o kɔnɔna la dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala ɲɔ sɔngɔ o kan k'a sababu bɔra fɛn min na o de ye dugutaga pasiw dɔ farala olu sɔngɔ kan taji ka gɛlɛ fo ka taa se lakanabaliya min kɔni n'o talen bɛ ka ɲɛsin u ma o de kelen bɛ ka ni gɛlɛya ye ni ka a se olu ma.
min ye Filamana dugu ka taa se Janko Meri la dugu o ma nin dugu fila kɔni bɛ Yanfoyi la o lamini na nin dugu fila karila ɲɔgɔn na janvier kalo tile 24 tɛmɛnen ka sababuya kɛ sanubɔyɔrɔ ko kɛlɛ o ye u kɔni karalen ɲɔgɔn na sa maa 5 bɔɲɔngo olu jogina marifakisɛ o la a maa 5 la sa maa 2 bɛ yen olu ta ni ka taga n'u ye Yanfoyi la dɔgɔtɔrɔso o la nka maa 3 kɔni olu ta teliyala ni ka na n'u ye an ka faba dɔgɔtɔrɔso o la seleboloma olu y'a yira k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni taara yɔrɔ in na teliyala ni ka taga basigi lase an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ Laginɛ jamana ɲamakɔrɔ ni o ye Musa Dadisa Kamara ye Musa Dadisa Kamara ale tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma n'u tun bɛ ka ɲininkali busamisɛn ka o gala kabini décembre kalo tile 12 san 2022 a ka ɲininkaliw kɔni kuncɛra kunu janvier kalo tile 25 san 2023 u ka kiiriso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko criminel de dizing o kɔnɔna la Musa Dadisa Kamara yɛrɛ kɔni ɲangili min talen don ni k'a sɛgɛrɛ o de ye k'a fɔ ko bingani walew ka taa se suyɛniw ani o n'a ɲɔgɔnna caman jasoli walew ale ni ɲamayaw ala ɲɔgɔnna caman u kɔni a y'o ta ka ni ka jamana ka o sɛgɛrɛ Musa Dadisa Kamara ɲininkaliw kɔnɔna la sa a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni jabajɛlen don nin ko bɛɛ lajɛlen na ka kunnafoni datuguni Faransi kunnafoni o ye sa Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye ale ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye u kɔni ye tilela ni ka o don ɲɔgɔn fɛ Élysée o kɔnɔna la kunu janvier kalo tile 25 san 2023 Côte d'Ivoire kaw ka jamana ɲɛma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale ni Faransi jamana ɲɛma u ye kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jamana ale taabolo o la a kɔni nisɔndiyalen don k'a sababuya kɛ Faransi ni Côte d'Ivoire kɔni ka bolodi ɲɔgɔn ma ale sinsinlen don kosɛbɛ wa u ka nisɔndiya o de bɛ a kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama de ye bi ka da aw kulo kan ni Ala man ka jɔnya jɔna mi ɲɔgɔn sɔrɔ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukurama don ba ye tunga lafiya min ni a y'a yira ka tɔngɔrɛngew la ka fɔ ko olu kɔni bɛ yan sojɔ ko o de kama ni wagati na terrain bɛ tunga lafiya ma o bolo banankɔrɔninkaw fɛ yen terrain min ni a bɛna jɔ ka kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 4 millions 500 n'o ye sɛfɛwari million 4 ani 500 terrain ninnu ye titre foncier de wa 15/20 o de don ni maa min bɛ yen nɔ ni bɛ fɛ ka sara yɔrɔnin kelen o tɛ problème ye ni maa min fana bɛ fɛ ka sara dɔɔni kalo kalo i bɛ wari 500 ani 73 ni ka o bɔ o bɛ bɛn kalo 12 ma n'o ye san kelen kɔnɔna ye ni tilali ka wari sara la sa terrain ale bɛ k'i ta ye sojɔliko kumaw olu bɛ sɔrɔ ka daminɛ o wagati la o kuma la aw k'an bɛn donna nataw la